Nin kɛra hakilina ye ka bɔ Bobo Julaso musow bolo. O ye weleli la o balimamuso minnu ye Maliyɛnw ani Nizeriyɛnw ye, n'o sigilen don Bobo Julaso, k'o ka fara ɲɔgɔn kan ka kuranankala kɛ dugu saba ninnu ye yaasa ɲasuma ka don. O kɛra Bobo Julaso misiriba dara. Mɔgɔ min ye kuma ta kalan banni kɔ, o ye Sanata Baro. An ka tenitigiw, Ala k'o ni kisi. An cɛw bɛ yen, an denw bɛ yen, an buranw bɛ yen, Ala k'o ni kisi, k'an kuru bɛɛ lajɛlen ni kisi. An bɛ dugawu kɛ tenitigiw ye, ka dugawu k'a ye. N'i y'a ye i bɛ sunɔgɔra, tenitigiw don. Ninnu jamana saba min ko fɔra, a bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a sababu kɛ banbatitɔn ye ani fanga dafiri minnu kɛra. O kama lo Mamuna Darame a ye jamanamɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele ko bɛɛ k'i kɔrɔta ka banba aladari ma yaasa ɲasuma ka don jamana ninnu a n'a denw fɛ. Degun min bɛ jamana kan, an ka dugawu kɛ ka Ala deli gɛlɛya, Ala k'o degun wuli ka bɔ jamanatigi n'a ka jamana mɔgɔw kan, ka sin ka Burukina lafiya cogo min na, ani Niger ani Mali. Bon, o le y'an se, an ko an bɛna dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, kɔnɔ kelen, hakili kelen, bamuso kelen, fakɛ kelen. Cɛlakaw caman bɔra ka ninnu muso ninnu bilasira o ka hakilina na. O ye kuma di mɔgɔ min ma, o ye Amadu Sanogo ye, min ye Burukina Faso limamuw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye, ani tilebinyanfan silamɛya tɔn, a y'o ɲɛmɔgɔ ye, o b'a fɔ min ma ko FAIB. Jamana saba nin bɛɛ lajɛlen, Burukina ni Niger ni Mali, mun kosɔn an ka kisi ka se ka na an ka dugu la, mun kosɔn an bɛ gɛlɛya min na, gɛlɛya nin ka se ka wuli ka bɔ yen. Donc a kɛra kun min kama, n'o ye Ala deli ye, Ala ka dugawu ni minɛ, Ala ka sababu ɲumanw kɛ an ka jamana ninnu ye, Ala ka faamaw, Ala k'u ni jamanadenw, Ala k'u bɛn. Bobo Julaso tile fila da na, aladariw cayalen don. Fɔnfɔnni min bɛ jamanadenw cɛ, a kana se ka kɛ kɛlɛba ye. Bɛɛ lajɛlen bɛ weleli kɛ ɲɔgɔn sɔminɛ na ani sigiɲɔgɔnya ni bɛn na. Halidu Wedarago, VOA Bambara tɔgɔra, Bobo Julaso.